Va, oui. J'ai mon bac. Félicitations mon garçon, je suis fier de toi. Ici. Bon, maintenant que tu es bachelier, en bas que tu connais. Bon, pour voir, on est au Canada, on est aux États-Unis, on est au trop. Eh, Mouna. Eh bien, où est-ce qu'on est au Canada? Ah oui, tel père, tel fils. N'est-ce pas Kalanké? Mais on a beaucoup ça. Ah, on met à EduX là. EduX? Oui, EduX, il y a quelques années, c'est eux qui ont fait les démarches pour ton grand frère. Ah bon? Et il a son master, il a commencé à travailler. Oui, allô? EduX, c'est une équipe expérimentée qui assiste vos étudiants dans l'admission universitaire, la demande de visa, l'accueil et l'installation et assiste vos étudiants jusqu'à l'obtention de leur diplôme. Choisir EduX, c'est s'ouvrir les portes des meilleures universités au Canada et aux États-Unis. Appelez dès maintenant le 76 54 18 57 et permettez à votre enfant de réaliser son projet d'études. ESKJ, École de santé Kalajata, Anapolo Farachama, Institut de sciences médicales Gore, ISM Go. Limanau, Doctorate, Jamonyese, bien turcola de la Koi, Fiau, Fuacastro, Bana Yen Cardona Kari, Meme Gasabe Gasaga Dangarika, Adamareka, Yenamayala, ou Kalaka Mo Farcola, ou Eratin, Fiu, Fuacastro, la Colson, Master, Affaire Okoro, École de santé Kalajata, Napolo Farachama, Institut de sciences médicales Gore, on veut pas m'envoyer à Calabancoua. Famille santé bara Maesa, Nimbala de Rebeke, École de santé Napolo Farachama, École de santé Kalajata, on a flequé en bolo jiguier. Formation de qualité, doctorat Siraka, Meme Segaro Kafo, Oka Dimson Gafutna Yelenye, Opera de Kala, Nilakolso Dagabana Nuna, Ugo Profaro de Flani, Sigle niveau de technicien de santé publique, infirmière obstétricienne, technicien de laboratoire, deuxième cycle, noyé niveau baguier, infirmière d'état, sage-femme, biologie médicale, formation au coffre, aide-soignant, catapara matronica, Nimpala de l'État, école de santé Kaladana, Bolofrachama, Institut de sciences médicales Gorilla, Aïwa, la collection, Annie la collection, Aya Sefa Jona, Akal la collection Inzagare, Yoni Jamaka Chaya, Utogole de Fla Umber Kalabanguraya, Hôtel Wasulu Kofet de Choi, Waligere Negaduru Bamba, 76 45 85 40, non média 20 80 22 20. Kalan, Kalan Yesini. Yirimajo Atetebugu 759 logements ulu maube se ka foko tare sabula minye école franco-arabe Khalifa alebna na daele ye ngoni mi demsenye alebe se ka kalange arabukana ka ke tuabukana togo sebe sara ote ulu fe kalo mamunu medu ka jardin d'enfant na sa ulu be wakelen sara kalo école fana no oye franco-arabe kalanye ka damine première année na sa fo 7e olu fana be kalange ye o sara oye wakelen ye kalo demsenu no ye jardin d'enfant ye san kɔnɔna olu ye 9 ye wa min ye maakɔrɔ nu fana ye no oye maa minnu be premier cycle kɔnɔna olu fana ye 9 ye école franco-arabe Khalifa ale dayɛlɛlen don do tɔgɔsɛbɛnnu be kɛ min ye denmisɛnninw ka kalan kɛ ko ɲuman arabukan ale ni tubabukan na o école karamɔgɔ jolenw b'u bolo baara taabolo ɲuman kama sa u kɛlen no ka panneau solaire belebelew sigi u ka yɔrɔ la min ye jibondo ye n'o ye château ye o fana be yaasa denmisɛnninw ka kalan bɛ se ka nɔgɔya cogo min k'a daminɛ nin waati in na sa maa minnu kɔni be yen n'olu be Yirimajɔ Atetebugu sugu kɛrɛfɛla la n'o o ye 750 logement maaw ye a ye boli joona a ka taa denw tɔgɔ sɛbɛ sabula tɔgɔ sɛbɛ sara o ye fu ye olu fe kalo sa 1000 kɔni i b'o sara i den a ka kalan na n'a ka di ye kalo saba fana i b'a sara walima i bɛ se k'a bɛɛ lajɛlen sara siɲɛ kelen min ye école franco-arabe Khalifa ye ale dayɛlɛ kun ye yaasa u ka denmisɛnw u ka siniɲɛsigi u ka diinɛ ko u ka diɲɛ faamuko ɲuman u bɛ se ka kɛ cogo min ni maa min b'a fɛ k'i den tɔgɔ sɛbɛ walima ka ɲininkali kɛ ka faamuyali k'a ko la i bɛ se ka nɛgɛjuru sira ale lajɛ 91 23 73 50 walima 89 44 38 88 école Khalifa franco-arabe ale nakun ye aw ka denmisɛnw ka siniɲɛsigi o banbali ye diinɛ faamuyako ɲuman min ye ka diɲɛ dayɛlɛw ye sabula olu fe kalan ani denmisɛnw o de be fɛn bɛɛ lajɛlen ye complexe scolaire le printemps ɲamakɔrɔ kuranin na
ale dayɛlɛla nin waati na denmisɛnni k'a daminɛ a kalo 4 ale bɛ se ka taa yen o ye u ka crèche ye maternelle ale kɔnɔna na petite section moyenne section ani grande section o bɛ yen fo ka se den san 2 ma o bɛɛ lajɛlen kɛrɛfɛ u ka kalanso fana bɛ yen n'o ye premier cycle ye ɲina o b'a daminɛ première année ka taa bila 5e année na min ye kanko ta fanfɛla la français kalan bɛ k'a kɔnɔ anglais kalan ale ni arabu kalan min ye complexe scolaire le printemps ye a dayɛlɛlen no ɲamakɔrɔ kurani na sugu ale masurunan na denmisɛnw ka kalan tɛmɛnen kɔfɛ maa minnu bɛ yen sa n'olu b'a fɛ ka anglais kalan n'o ye anglais ye i kɛra denmisɛnnin ye o i kɛra maakɔrɔ ye o k'a daminɛ denmisɛnnin minnu bɛ 4e année fondamentale la fo kana se maakɔrɔbaw ma kalo 6 kalan bɛ kɛ olu kunna anglais la yaasa cogo min na u bɛ se ka anglais ale fɔ ka se ka a dɔn lakari o la sa kalo 6 kalan bɛ kɛ o la min ye complexe scolaire le printemps ye denmisɛnnin ncinin olu bɛ taa ye cogo min mɔbaanu olu fana bɛ taa ye cogo min ye baluku fana ye o fana bɛ se ka taa anglais kalan ye complexe scolaire le printemps ɲamakɔrɔ kurani na sugu kɛrɛfɛla la n'a b'a fɛ ka taa aw denw tɔgɔ sɛbɛn a y'aw boli joona walima aw ka nɛgɛjuru sira ale kɔngɔ 76 74 88 82 walima 76 33 84 72 complexe scolaire le printemps ale nakun ye yaasa min ye denbaw ye olu ka ko bɛɛ lajɛlen bɛ se ka nɔgɔya maakɔrɔw fana ka se ka anglais kalan min ye siniɲɛsigi ye ka o sinsin. Centre de formation professionnelle Kaja Sanogo CFPKS Seukaw fɛ yen denmisɛnnin k'a dege bololabaara la kabini fitinin fo ka taa kɔrɔbaya maakɔrɔw k'olu fana dege bololabaara la fo ni waati jan o bɛɛ lajɛlen bɛ se ka kɛ CFPKS ale kɔnɔna na Segu Dar Salam n'i ye kalanso in ta k'a lajɛ maa mun b'a fɛ ka masɔnya dege menuisier dege plomberie sanitaire peinture bâtiment menuisier métallique ni menuisier bois k'o bɛɛ lajɛlen kɛ sɛnɛ taa sira bɛɛ lajɛlen ni baganmara ni jɛgɛlamɔ i bɛ se ka o bɛɛ lajɛlen kɛ centre de formation professionnelle Kaja Sanogo la Seukaw fɛ yen u ma dan o ma min ye machiniste ye agricole carrelage ka taa se staff ni décoration ma ninnu bɛɛ lajɛlen bɛ kɛ bayɛlɛmali minɛnw olu fana bɛ u bolo k'olu kalan musolakaw jɔyɔrɔ ka bon u ka kalan kɔnɔna na kosɛbɛ sabula npogotigi caman bɛ u y'olu dege nin waati laban ninnu na yaasa u bɛ se k'u boloma yɛlɛma cogo min n'aw b'a fɛ dɔrɔn ka aw den tɔgɔ sɛbɛn kabini u fitinin fo ka taa se u kɔrɔbalen ma a ye boli joona aw ka se Segu Medine min ye Dar Salam yɔrɔ in yɛrɛ man jan kosɛbɛ tɔn artisanal ale la Medine sugu kɛrɛfɛla la walima nɛgɛjuru sira a bɛ se ka 76 03 12 23 walima 66 03 12 23 21 73 67 96 Segu Dar Salam min ye centre de formation professionnelle Kaja Sanogo ye CFPKS ale bɛ maa taa yɔrɔ bɔ siniɲɛsigi o labɛnko ɲuman kama. Ka bɛn ni baaraw kɛcogo ɲuman sabatili ye société énergie du Mali ale bɛna mise à jour kɛ a ka compteur papier Isako bɛɛ lajɛlen na don n'a nataw la ni fɛɛrɛ kura min filɛ nin y'a dabɔkun ye ka se ka jigiya to ye ani baara kɛcogo ɲuman k'o sabati ani maa minnu bɛ baara kɛ courant na olu ni ɲɔgɔn cɛ nin compteur baaraw bɛna kɛ ka bɛn ni octobre kalo tile 16 ye san 2024 b'a fɔ kɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ye a bɛna code 3 de sɔrɔ chiffre 20 na ta o ta n'o kɛra aw fɛ nka a tɛna kɛ kelen ye bilen nin baara in hukumu kɔnɔna la ka se k'a kɛ a ka ɲa kɔdu ninnu u bɛ da ɲɔgɔn kan cogo min na o de filɛ nin fɔlɔ i b'o don compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka filanan tugu o la compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka sabanan n'o y'a laban ye k'o tugu o la compteur bɛ sɔn o la EDM SA ko b'o kɛ ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen na dɔnniya nin baara kura min filɛ nin ye sago tɛ se ka kɛ a kunna baara hukumu kɔnɔna la n'o y'a sɔrɔ kɔdi minnu salen don aw bolo n'a ma la baara fɔlɔ a y'u la baara ka compteur la yanni nin mise à jour cɛ n'a ye gɛlɛya sɔrɔ walima n'a mɔgɔ bɛ kunnafoni dafalan na k'u b'a da u ka kɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen kulo kan a y'an ka centre d'appel wele min ye 36 077 walima a ka taa an ka agence dɔ la kelen na.
an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo k'a fɔ ko aw ni ɲankuma bi arabadonya in na sa nɛgɛ kanɲɛ 18 ale tɛmɛnen ni miniti 5 ye jani kumaso kɔnɔna na an b'a fɔ aw sa aw bɛɛ lajɛlen ma aw bisimila wulada in na an ka kuma faama bɛna tali kɛ min na sa o ye k'a fɔ jɛmukan min kun sigira Joliba la o kɔlɔlɔ bi sɔgɔmada in na Isa Kawujim ale welela kiiri tigilamaw fɛ lamɛnli kɔfɛ sa nɛgɛ kanɲɛ 15 wa 14 waati u kɔni Isa Kawujim ale bila ka taa kaso la aki no o ye kunnafonidilaw ka so la kɔlɔsibaba ye ale fana ye Joliba TV maaw ka directeur anu ka kunnafonidila bɛ n'o ye Mohamed Atayar Alidu ye ko sini ale ka jɛkulu min bɛ n'o sigilen no kunnafonidilaw ka ko kunna ale ni bɔlɔlɔ ko ta na siraw fɛ sa ko a welelen no yaasa ka se ka taa ɲɛfɔ ye nɛgɛ kanɲɛ 15 waati sɛbɛn min bɔra Gawusu yɔrɔ n'o ye aki yɛrɛ ɲɛmaaba ye sa ana dɔ fɔ o la maa damadɔ kɔni olu fatura kurun ka kasara dɔ la kurun min n'o kɔni tun bɔra Motikaw fɛ a tun bɛ k'i kunda Gawo kan nka Tɔnbɔkutu marabolo de kɔnɔna kurun in dafirila denmisɛnninw kɔni caman tora waleya in ale senfɛ nimeriki tɔgɔla don o bɛ Burukinakaw fɛ yen tako 19 Mali ale ni Mozambique bɛna na ɲɔgɔn sɔrɔ k'a fɔ Mozambique ni Mali min ye farikolo ɲɛnajɛ in kɔni na sa an ka dulatira saba olu tɛna ye kɛnɛ kan championnat national ale labɛn baaraw bɛ sen na coupe INPS fana o fana donbolow kɛra kibaruya minnu bɛ an ka jamana kɔnɔna na ale ni nanzaralakaw fɛ Donald Trump ale bɛ labɛn na sa yaasa ka se ka a ka cɛdenw labɛn min ye lamɛrikaw fɛ fana min ye siya wolomako kuma o bɛ olu fɛ ale ni Congo an nata ye Senegalikaw fɛ maaw bɛ k'u cu ka bɔ Macky Sall ale ka kulu la ka taa fara min ye Sonko ninnu kan kɛba ne b'a fɔ démocratie tɛ anw fɛ yan sa démocratie a ma se farafinna fɔlɔ an bɛ ɲɔgɔn nɛgɛ dɔrɔn de sɔɔni an bɛ nin bɛɛ lajɛlen woloma maaw bɛ se k'a faamu cogo min Tumbutu gouverneur a ko ko a dusu kasile k'a y'a mɛn k'a fɔ min ye kurun kɔndɔ o kɔni ko dafirila kurun in a dafirila nin kalo in tile tan k'a duguja tile 11 na 3h du matin waati dugula sa u b'a fɔ dugu ma ko Buguni Buguni ale kɔni bɛ commune min kɔnɔna na sa o ye Amasogakaw ka commune kɔnɔna ye Dindi ale bɛ Ber Cercle o yɛrɛ de fɛ a yira sa ko waati min na kurun kɔni bɛ dafiri baji sanfɛla la ni ji donna fan bɛɛ fɛ maaw ni minɛn minnu kɔni ɲamina ɲɔgɔn na a bɛ se maa 45 ma gouverneur ka bataki kɔnɔ sa a y'a yira sa k'a fɔ ko min ye maa 10 kɔni o su bɔra denmisɛnninw olu de ka ca la kosɛbɛ minɛnw caman fana tiɲɛna waleya in ale senfɛ gouverneur y'a yira sa k'a fɔ ko maa minnu tun bɛ kɛnɛ kan yen olu ye sɛgɛsɛgɛli minnu kɛ an'u sera ka fɛn minnu kɛ kurun in kɔni n'o o ye pinasi ye k'a kɔni kun falen don minɛn minnu tun b'a n'anw ta ma se ka dafiri kɛba ninnu ta dafiri la dɛ min ye kurunbolila yɛrɛ fana e ko o fana tɛna ɲininka nin ko ninnu senfɛ wa gouverneur kɔni y'a yira sa n'o ye Bakun Kante ko u bɛ tasibila ni dugawudon kɛ ka ɲɛsin fure ninnu ma maa minnu bɛ yen sa n'olu joginna ka dugawudon kɛw ye Ala ka a nɔgɔya gouvernement bɛ wuli ka jɔ la sa yaasa u ka denbayaw an'u ka maa minnu bɛ yen sa n'olu bɔra nin ko in na ka se ka dɛmɛ ta ka jɔ olu ma min ye gouverneur ye k'a b'a da bɛɛ lajɛlen tulo kan sa ko min ye kɔlɔsiliw na kɛ nin waati laban ninnu na min ye pinasiko ale ta nasira ye sa a ko bɛ se ka sɛgɛsɛgɛ cogo min yanni kurun ninnu u k'u kɛ ji kan gouverneur ko fana ko a b'a ɲini kurunbolilaw fɛ basigi ni laɲini min kɛlen don ani fɛɛrɛ minnu bɛ f'u ye k'u ka olu labato yanni u ka maaw cɛ ka kɛ kurun ninnu kɔnɔ u ka olu bɛɛ lajɛlen tɔbɔtɔ yaasa sufɛ kurunboli yɛrɛ ale bɛ se ka dɔgɔya cogo min hali n'o y'a sɔrɔ o de ka di maa caman ye sabula o b'a sɔrɔ ji ale kɔni ɲɛma jɔlen don kosɛbɛ a b'a to kurun olu fana b'u sagona bolili ale kɛ nka gouverneur ko ka fɛɛrɛ tigɛ o bɛɛ lajɛlen na yaasa min kɛra nin sa ɲɔgɔnna wɛrɛ kana se ka kɛ an y'a fɔ sɔgɔmada in na cogo min na sa yɛrɛ min kɛra Joliba TV la n'o ye tali kɛ ko la ko min senfɛ sa Isa Kawujim ale kɔni tun ye laseli kɛ ka bɔrɔntɔni ta ka ɲɛsin Burukinakaw ma
o ko hukumu kɔnɔna sa sariatigiw kɔni ye Isa Kawujimu wele bi sɔgɔmada in na weleli kɔfɛ sa u kɔni y'a bila ka taa kaso la waati na kiritigɛlaw kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko a ka kiiri ko bɛna boloda février kalo nata o tile 12 san 2025 o na kɛ ale ka kiiri ye Joliba TV minnu baro in sigira ale fana kɛnɛ kan sa ale ɲɛmaaba n'o y'a directeur ye ka taa se an yɛrɛ baarakɛɲɔgɔn n'o o ye journaliste Mohamed Atayer Alidu ye kulu welelen do Aki fɛ Aki ale kunnafonidilaw ka kɔlɔsili jɛkuluba ye min sigilen do faso fɛ nin waati na Aki ka jɛkulu min bolofara fana bɛ yen n'o o ɲɛsinnen do bɔlɔlɔkow ta nasira ma ale ni kunnafoniko ta nasira ma nɛgɛ kanɲɛ 15 sini ko min ye Atayer ye a n'a ka directeur ka taa ɲɔgɔn fɛ fɛɛrɛ fɛn fɛn b'u la ni daluya fɛn fɛn b'u bolo k'u ka taa n'o bɛɛ lajɛlen y'u bolo sabula ko baabu bɛna tali kɛ min kan u ye baro sigi min kɛ n'a bɛ fɔ ma ko rendez-vous des idées o ta ko o min kɛra nin kalo in novembre kalo in tile 10 ko ɲininkaliw bɛna taa bɔ o de kan u bɛ se k'u ka labɛnw bɛɛ lajɛlen sabati Aki ɲɛma n'o ye Gawusu Kulubali ye ale ye sɛbɛn fasiri Alsongo ale ni Gawo ni ɲɔgɔn cɛ bingali wɛrɛ kɛra tuguni min ye jɛkulu marafatigiw ye o kɔni ye mugu ci ni sen kari dɔ la kari min bɔra Garugunakaw fɛ k'i kunda Dawago kan a yira sa k'a fɔ ko Gabiro kɔni kɔnɔna nin waati na Bamanciwale kɛbaaw ta kɛlen no bɔsen tigila ye sofɛrikɛ ni o ye Buba Aliyu ye ko marifakisɛ kɔni sera ale ma min ye a ka parantikɛ ye sa ko bali o fana sɔrɔ a sen na wa waleya jugu kɛbaa ninnu kɔni tilara ka duuru do fiɲɛna maaw de tilara ka ɲɛ ninnu bɛɛ lajɛlen ma k'u cɛ ka na n'u ye Gawokaw fɛ yen furakɛli o bɛ se ka kɛ cogo min kɛbaa ko Bamako bi baarakɛyɔrɔbaw k'u kɛlen do i ko feerelikɛyɔrɔ u kɛlen do i ko sugu fiyɛ wa fana ko sugu ni feerelikɛyɔrɔw ni maaw dayirimɛ ɲininaw k'olu bɛɛ lajɛlen ɲaaminen do ɲɔgɔn na an ka jamana baarakɛyɔrɔbaw la min ye i sigilen i bɛ baara la waati min na sa i ma n'i kɔ yɛlɛma i b'a ye tigafeerela bɛ yen samara sirelaw bɛ yen bɛɛ lajɛlen sorobalen do ɲɔgɔn na baarakɛyɔrɔba ninnu na bi k'a ko kɔni kɔlɔlɔntan tɛ maaw yɛrɛ kuma dɔ la maa bɛ ɲininkali kɛ sa n'o y'a sɔrɔ a butigitigi n'a feerelikɛla dɔw kɛlen tɛ ka taa sigi ye walima ni baarakɛyɔrɔ ninnu mɔgɔ wɛrɛ dɔlen kɛlen tɛ ka taa sigiyɔrɔ di u ma k'a sugu bɛɛ o de b'an ka jamana baarakɛyɔrɔ la bi a dun yirala fana k'a fɔ k'an ka hakili to an yɛrɛ la basigibaliya min ɲɔgɔn ɲɛnen do an ka jamana kɔnɔ degun min y'an ka jamana sɔrɔ fɛɛrɛ ka tigɛ sa yaasa nin waleya n'a ɲɔgɔnnaw olu bɛ se ka dɔgɔya cogo min lakɔlɔsili a kɛra maa minnu fɛ o ye lesɔr maaw ye olu kɔni ko bi ko an ka faso baarakɛda belebeleba dɔw olu ni feerelikɛlaw ka dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na k'a ka gɛlɛ dɛ kabini u b'u sigi dalalanin na feerefɛntigiw bɛ ka don fɛn kɔnɔnaw la sisan biro kɔnɔnaw kɔni bɛɛ lajɛlen ni fonctionnaire yɛrɛ kɛra feerelikɛla ye keba maa n'olu ye feerelikɛla dɔn ka bɔ ɲɔgɔn na a ko a ka gɛlɛ Burkinakaw fɛ yen numérique ale jɛrɛ tako 19 baara bɛ yen Mali délégation ba de bɛ yen APDP ɲɛma ale bɛ kɛnɛ kan yen ministre min bɛ an ka jamana kunnafoniko kunna n'o ye Alhamdu Agi Iliyani ye ale bɛ Mali bɛɛ lajɛlen ɲɛ baara daminɛ na sa Burkinakaw ka premier ministre n'o ye Apollinaire ye ale kɔni ye kuma ta Mali ministre fana ye kuma ta sabula nin waati na AES jamanaw bɛɛ lajɛlen bɛ yen fɛɛrɛ ni dabali minnu kan ka tigɛ sa bɔlɔlɔ sanfɛla lakana minnu kan ka se ka sigi sen kan bayɛlɛmali minnu bɛ yen jamana saba in tɔgɔ la kuma ninnu ye tali kɛ o la jɛɛrɛw kan ka kɛ ɲɔgɔn lajɛw kan ka kɛ télévision so min fana bɛ jamana sabaw la ka taa se u ka baarakɛ so minnu bɛ yen i n'a fɔ MRTP n'a ɲɔgɔnnaw ka taa se bolofara wɛrɛw ma n'o ye SNDT ye keba ninnu bɛɛ lajɛlen kɛlen do ka guwaw ta kɛnɛ in kan ye yaasa ka t'u ka minɛnw yira a bɛ se ka ye cogo min na ani ni jamana wɛrɛw bɛ se k'u bolo don ɲɔgɔn bolo cogo min AES jamanaw dɔrɔn tɛ kɛnɛ kan ye jamana 22 o bɛɛ lajɛlen nalen do ka bɔ farajɛla ani farafinna ka taa Burkinakaw fɛ yen nin kɛnɛ in ka sigi wolomasiri tabaw ka ɲɛma n'o ye Umar Jara ye baro kɛlɛtigi a ko nin kalo in tile 10 a n'a tile 11 Baɲangara mara kɔni olu kɛlen do k'a ta bi saw k'u jɔ ni a ye lakɔlɔsili pankurun ka wulili baaraba minnu bɛ yen n'o ye maaw n'u bolominɛw bɛ se ka lakana cogo min k'olu ye gosili daminɛ dɛ pankurun kɔni k'a ye gosili damadɔni kɛ ka ɲɛsin Bamanciwale juguya walekɛbaw ma k'a daminɛ Sofara la u y'a bɔrɔntɔ ka jigin ka na fo fin ye maa 21 ɲɔgɔnna ye Bamanciwale kɛbaw la dɔw tun bɛ moto sanfɛ moto 15 kɛba ko u y'olu bɛɛ lajɛlen bɔ baara la wulikajɔ in ko a na to senna ko sabula min ye Bamanciwale juguya walekɛbaw ye kalo in tile 11 dɔw fana tun bɛ moto dɔ kan tuguni u tun bɛ ka bɔ falaise yɛrɛ kɔnɔna na k'u kunda Dingi Dogo kan n'o ye Sɛgɛ ale kɔnɔna ye ani Kobo
ko nin bɛɛ lajɛlen kɔni maaw bɛɛ lajɛlen bɔra baara la pewu mugu sisika min bɔlen no nin waati na dɔngɔnɔdugu la Baɲangara n'a laminiw bɛɛ lajɛlen na keba ko bɛɛ k'a bila i kunna k'a fɔ ko armée ale de bɛ wulikajɔ la wulikajɔ in fana k'a tɛna na kɔtigɛ dɛ u kɔni b'a fɔ dugudenw ye ko Baɲangara k'a bɛ sous haute surveillance keba nin waati na u b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ sa min ye dugudenw ye u k'u hakili to u yɛrɛ la sabula baara min don a ma nɔgɔn bamaciwale ni ka wale kɛbaw k'olu ɲini k'u dɛrɛ u bɛ wo kɔnɔ yaasa dugudenw olu bɛ se ka lafiya cogo min wolomasiri tabaw olu ka laɲini o ye nin waati na Mali kɔnɔna na Murijakaw fɛ yen min ye dugujukɔrɔmugu ye o kɛra maa dɔw sata ye maa 5 olu kɔni su yera sa olu kun taatɔ do kungo la u ka wotoro o de yɛlɛla dugujukɔrɔmugu dɔ kan dugujukɔrɔmugu in kɔni bɛɛ lajɛlen b'a dɔn k'a fɔ ko bamaciwale ni kɛbaw kɔni de kɛlen do k'o don dɔgɔkun tɛmɛnen dugu min bɛ yen n'o ye Girindinge ni ale yɛrɛ bɛ Madina Kangoro o sous-préfecture kɔnɔna na sa ninnu kɔni nana sa u ka fali wotoro b'u bolo olu hakilila tigɛlen waati min fali wotoro in ye guru kɛ ka tɛgɛ maa 5 ninnu bɛɛ lajɛlen yari k'olu bɔnɛ u ni na nin waleya in kɔni kɛlen sa dugudenw caman siranna maa caman bɛ olu jɔrɔla nka min ye lakana tigilamaw ye olu nana ka na kimɛli kɛ maa 5 su o kɔni kun dalen do kɛnɛ ale ka ye Bamakɔ kɔnɔna ya keba nasɔngɔ kun bɛna kɛ cɛ sata ye min ye kamalen dɔ ye nin waati na ale bɛ baara kɛ don o don sɔgɔma sa ale de bɛ soli ka bɔ min ye dutigi in ye den 4 b'a bolo waleya in sɔrɔla cogo di sɔgɔmada fɛ yan'a ka bɔ a ka kɔmuso k'a ma e dun b'i sen teliya cogo di e bɛ taa mini nin ye tile joli ye e tɛ ka nasɔngɔ di ne ma a ko n faamu koyi kurantigɛ in o degun de b'an kan an tɛ ka baara kɛ sisan an bɛ taa cogo min an bɛ segin ten i muɲu i k'an faamuya cɛ y'o fɔ yɔrɔ min muso kuma fɛn fɛn ka d'a da ye a ko e yɛrɛ ka pinɛkolo in yɛrɛ ye pinɛkolo ye wa est-ce que e yɛrɛ bɛ baara la tuguni e bɛ bɔli mun kɛ e ka musaka ninnu ni fɛnw e bɛ a si tɛ se anw ma yan tuguni anw minnu ye denbaya ye muso dusu kasi kojugu keba a ye cɛ ɲɔni ka t'o fili k'o bin ka t'i ɲu piyɛsi kɔrɔ koyi a y'a susu a kunkolo la joli serila keba maaw y'u yɛrɛ ɲini ala farala cɛ kan koyi kunkolo sogo figi a dan'o ma a ma taa cɛ kunkolo kolo sɔrɔ u nana sa ka polisilakaw wele furumuso ye ale kɔni minɛna nin waati na u ye ale bila kaso la Bulukasumbugukaw olu ka polisiso a b'o kɔnɔna na yan'a ka latɛmɛ sariya tigilamaw olu kan furukɛ ale kunnajara sabula ko piyɔsi a ma taa fɔ a kunkolo kolo la kunkolo sanfɛ bu a dan'o de ma a kɔni joli a serila i kɔni ye saga kan tigɛ fɛɛrɛw ni dabaliw tigɛra sa ale fana bɛ se ka furakɛ cogo min na o baaraw bɛ sen na keba ko min ye maa 2,000 accident min kɛra an ka jamana kɔnɔ san 2023 a bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan 2,635 ye a caman o kɛra yɔrɔ min na sa o ye Bamakɔ kɔnɔna ye min ye maa 195 o de fatura 1,542 olu kɔni kɛra lujuratɔ ye accident siraba kasara o senfɛ ko ni ye nin ko in jateminɛ sa lesɔr maaw y'a yira sa k'a fɔ ko nin ko in kɔni ye dabalibanko ye ko nin kɔrɔ don o don maa dɔ kɔni bɛ to siraba kasara la anw fɛ yan dɔgɔkun o dɔgɔkun wa min ye maa 4 ɲɔgɔnna ye siraba kasara bɛ kɛ o sata ye tuma caman sɛbɛn a yirala kɛnɛ kan sa sɛbɛn min n'o ye kɛnɛ ye kɛnɛ min bɛ tali kɛ dɔgɔkun san o san minisiri min bɛ bolimafɛnko kunna sa ale bɛ kimɛli min kɛ n'a bɛ fɔ o ma sa ko journée nationale de route ko baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɛra o kɛnɛ kan minisiri Madina ale ka maaw olu de ye sɛbɛn ninnu bɔ k'a di kɔkan kibaruyaw la keba Aki ale ye sɛbɛn sɔrɔ ka bɔ Burukinakaw olu ka conseil supérieur de la communication yɔrɔ ko sabula ko min ye Joliba TV ye k'ale ye bayɛrɛ dɔ sigi jɛrɛ min kɛnɛ ka sa kumaw fɔra min ma bɛn olu ma k'a kuma bɔra maa min da sa o ye Isa Kawuji min ye ko Burukinakaw ko k'a lajɛ n'o y'a sɔrɔ sariya don n'a bɛ bɛn jaabi keba u ma jaabi sɔrɔ ka ban Kawuji minɛna ka bila kaso la Joliba TV maaw bɛ lamɛn sini ko in a ma nɔgɔn parce que anw yɛrɛ fɛ yan sisan nin waati in na kunnafoni di ani kunnafoni baara ani ka maaw wele ka débat sigi keba a ma nɔgɔn nka an bɛ dugawu kɛ an balimakɛ Alidu n'Ala sɔnna a ma sini ani Aki maaw u ka se ka fɔ ka bɛn kɛ ko in na
sabula kunnafoni dila ale ka baara ye kunnafoni dili ye nga keba an ka hakili to an yɛrɛ la Laurent Gbagbo ko n'u y'i ci se ci cogo la dɛ si on t'envoie il faut savoir t'envoyer a ma nɔgɔn dɛ Burkina gouverneur min bɛ u ka jamana kɛɲɛ ka yan fan fɛ kunun ko ntɛnɛn ale ko couvre-feu min kun sigira ko wulila koyi couvre-feu kun sigi kun ye min ye ko ye basigibaliya ye a ye communiqué kɛ sa k'a fɔ duguladenw ye aw minnu bɛ ne ka mara kɔnɔna na nin waati in na aw kɔni ka couvre-feu ko o nɔgɔyara nka an bɛ min fɔ aw ye wolomasiri tabaw bɛ baara o baara la nin waati in na a k'u kibaruya fɛɛrɛ o fɛɛrɛ bɛ yen n'a bɛ n'o sigi sen kan a k'u labɔ a kalama baara ba fɛn fɛn b'aw bolo n'a ma ɲɛ k'aw bɛ fɛn o fɛn bolo da a bɛ na fɛn fɛn sigi sen kan a y'aw jija ani wolomasiri tabaw k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ basigi ni lafiya kɔnɔna na nka couvre-feu kɔni ale y'o wuli u ka jamana kɛɲɛkɛyanfan o fɛ maa minnu bɛ yen n'olu ye ONG acteurs ye acteurs ale de kɔni tun bɛ baara caman kɛ Nizɛrikaw fɛ yen Niger ko a ka lakodɔnni sɛbɛn k'a y'a minɛ a la koyi ko min ye u ka ministre de l'Intérieur de Niger ale ko olu ka jamana yɛrɛma hɔrɔnya taali sira olu yɛrɛ ka Niger ka kɛ Niger tagali sira o tɛ se ka ɲɛ tuguni baɲumankɛ tɔn ka bɔ yɔrɔ la yɔrɔ min bɛ yen bi n'olu tɛ baara kɛ Keba ko min ye Faransi ye ale ko maa minnu bɛ Niger kunna bi ka jamana mara k'a t'u lakodɔn bi a t'u lakodɔn sini ko yalama i tɛ maa minnu lakodɔn o i ka tɔn o i ka baara bolo i ka fɛn o k'e bɛna mun ɲini olu fɛ yen o de la sa min ye baɲumankɛ tɔn ye n'o ye acteur ye k'a k'a ka kasa kuru ko ka bɔ Nizɛrikaw olu fɛ yen Niger jamana ɲɛmaaw y'o ɲɛɲini u fɛ k'a sɔrɔ sa nin waati laban in na min ye tɔn in yɛrɛ ye siganaba kɛlen don a la dɛ Keba sabula Nizɛrikaw fɛ yen sɛgɛsɛgɛli bunakun ka bi u bɛ ka ko bɛɛ lajɛlen jateminɛ yaasa waleya ninnu minnu bɛ jɛkulu fɛ olu bɛ sigi sigi min na sen kan Keba an ye kibaruya dɔ sɔrɔ o ye k'a fɔ sa k'an ka hakili to an ka sumansiw la maa minnu bɛ ka na sumansiw d'an ma yan k'u bɛ ka na sumansi minnu di ko woloko kelen don dɛ Keba n'a wolola o y'a bannen sini n'Ala sɔnna a ma maa mun ye kibaruya d'an ma ka bɔ États-Unis an n'a tigi kumakan tɛmɛ yaasa bɛɛ lajɛlen k'a mɛn Senegalikaw fɛ yen élection min kan ka kɛ n'o ye wasaden kalata ye kari nata tɛ yan le 17 novembre ko candidat belebeleba fila ko olu ko k'u tɛ taa kalata in na dɛ Keba u ma ban ka taa ko parce que ko problème wɛrɛ bɛ yen dɛ k'u ka tɔn tun y'u ta yɛrɛ koyi a maa fɔlɔ o ye Mamadu Kamara ye ani Amadu So k'olu bɛɛ lajɛlen kun ka tɔn n'o ye coalition Defar Saka Gɔki ye ani Samsa Gafaka ye k'olu yɛrɛ kun ye u wasa d'u la koyi k'u bila lisi yɛrɛ kan u ka dugu bɛ n'o ye Ɲoro ye Keba ko k'u t'a la bi u t'a la sini u t'a fara sɔngo ninnu kan politiki bɛɛ kelen de ye farafinna o politiki tɛ yen o maaw bɛ u ka tɔnw sigi u bɛ nɛɛma de ɲini nɛɛma u bɛ nɛɛma de ɲini donc n'i ye tɔn sigi yɔrɔ min daga d'u la u bɛ taa ye de donc Sonko ka tɔn u bɛna taa fara olu kan olu b'u sen bɔ kalata la n'Ala sɔnna an bɛna tila ka Papisi Jalo ɲininka sabula ale bɛ wɔlɔfɔw fɛ yan a na se ka ɲɛfɔli k'an ye ko min ye assemblée tali ye wɔlɔfɔw fɛ yen Keba ko a kɛlɛ dɔgɔduma k'o ye kari nata ye Sonko ale ye tête de liste ye min ye Macky Sall ye o yɛrɛ ye tête de liste ye nka o ma se jamana kɔnɔna na ni maa fila kɔni karilen don ɲɔgɔn na ko a kɛlen don dagaba wuli ye nka kabako bɛ ka kɛ min ye maa mafalen caman bɛ Keba olu tun bɛ fanga sinamatɔnw fɛ olu yɛrɛ kun wulila k'u jɔ k'u bɛ kɛ cɛbɔ ye k'u bɛ k'u bolo jigin dɛ bolo jigin dɔrɔn tɛ u bɛ ka taa fara Macky Sall Sonko ninnu olu ka yaasa wasabulon u bɛ se k'a sɔrɔ cogo min kalata in ko a na kɛ sababu ye Sonko ani Bassirou Diomaye Diakhar Faye u ka fanga dɔn u k'a dɔn se min bɛ u ye u k'a dɔn n'o y'a sɔrɔ u bɛ se ka wasabulon mara nka o ko hukumu kɔnɔna na komi jamanakuntigiya b'u bolo bi Keba o y'a to maa caman bɛ yen olu kɔni bɛ ka munumunu ka t'u fan fɛ k'u sen bɔ ko bɛɛ la ne kɔni t'a dɔn politiki bɛ se cogo di ka kɛ tan cogo in ye quoi Keba maaw k'u ka danaya da e kan e ka kɛ lisi kan e k'i labɛn k'a fɔ bɛɛ lajɛlen ɲɛna k'e bɛ na e yɛrɛ tɛ ka se ka ye jamana yɛrɛ kɔnɔ yɛrɛ ko ka taa campagne yɛrɛ kɛ Macky Sall a ma se yen o dɔrɔn tɛ nka nɔfɛmɔgɔ caman bɛ yen u tun y'u ta k'u b'u kɛ fɛnw ye mɛ bi Keba u ye sira bila dɛ an ka démocratie ye nin de Kɔngokaw fɛ yen ko min ye olu ka jamana kɔnɔna na Keba ko sara dugumanda
a bɛ fɔ min ma ko smigi ko o bɛna na kɛ 10,000 ye n'i ye maa ta baara la cogo o cogo n'i kɔni ko a b'i bolo baara de la 10,000 ani dɔrɔmɛ 40 i b'o d'a ma i b'anw ta da dɔn an ta ye 8,000 ye sara dugumanda Mali la yan 8,000 no 40,000 i ye mɔgɔ ta cogo o cogo i kana jigin 8,000 jukɔrɔ i b'o d'a ma n'a sɔrɔ a bɛ baara la i bolo a kɛra baara sugu sugu n'a kɔni bɛ baara la i bolo Kongokaw ta olu ta kɛ 10,000 ani 40 a ma 15,000 sɔrɔ dɛ aha min ye baara in ye sa ko janvier kalo tile fɔlɔ san 2025 ko a na sigi sen kan conseil des ministres kɔni ko y'a yamaruya ta ka ban yaasa ka se ka bila sen kan ko wari kɔrɔ n'o tun ye u ka simigi kɔrɔ ye sara dugumanda 10,000 ani dɔrɔmɛ 40 o de kun do kɔrɔlen nka sisan k'a kɛra 10,000 ani dɔrɔmɛ 40 ye keba IC kaw fɛ olu ka jamana min bisi basalen no bi premier ministre kura ale kɔni ye kalikasiyɛn kɛ ye kalikasiyɛn kɔfɛ sa yera ka fɔ bi jamana in kɔni kun dafirilen do balawu caman tun bɛ a kɔnɔ u ka faaba n'o ye Port-au-Prince ye min ye ɲɛma in kura ye sa n'o ye Alex Didier ye ale yɛrɛ denkɛ o de kɔni ye fanga ta yaasa sa ka gouvernement sigi sen kan min bɛna na se ka maaw fara ɲɔgɔn kan ka se ka wuli ka jɔ kɛ u y'a yira kɔni k'a bɔra k'a ka kalikasiyɛn kɛ kalikasiyɛn min senfɛ a ye dantigɛli kɛ sa k'u ɲɛsin adamadenw ma ani lakana maanifin minnu degunna nin waati na sa olu bɛ se cogo min na fɛɛrɛ bɛ se ka siri o la Arabi Saoudite kaw fɛ jɛrɛ min kɛra o jɛrɛ senfɛ sa Arabi Saoudite y'a yira sa ko ka gɛrɛntɛ ta ka ɲɛsin Israël ma Israël Nations Unies ka gɛrɛntɛ ta ka ɲɛsin a ma yaasa a k'a to dumuni o ka taa di maaw ma dɛmɛ o ka taa di maaw ma min ye marifaciba in ye a k'o jɔ nka keba ko min ye nin jɛrɛ min ka kɛ Arabi Saoudite waati min Israël kɔni ma foyi bɔ a ka muguci la a n'a ka sɔrɔdasiw u kɔni bɛ ka Gaza filenkolon ci ka dagakolon ci Liban bɛ ten cogo la mais min ye wuli ka jɔ ye fana ka ɲɛsin Moyen-Orient ma ko min ye fɛɛrɛ na sɔrɔ a la Donald Trump a ye kalo 1 de di u ma ko yaasa u ka fɛɛrɛ sɔrɔ a la han Israël k'a ka sira dayɛlɛ balo ka taa di maaw ma dɛmɛ ka taa ta ka di u ma fana ko kalo 1 a bɛ o d'u ma ale Donald Trump kelen ko a bɛ k'a ka équipe maa minnu kan ka baara kɛ ni a ye a ka administration kɔnɔna keba k'a bɛ k'a lisi sɔsɔ k'a labɛn ko bɛɛ lajɛlen kɔni sigilen na ka sa k'a yira k'a fɔ min ye Donald Trump ye keba k'u b'a fɔ fɛn dɔ ma ko a yɛrɛ ka yamaruya sɛbɛnw n'o ye décret ordre ye ko 100 de sɛbɛnni b'a bolo a bɛna keba o ka nin cɛ ye diɲɛ milliardaire bɛɛ la milliardaire dɔw fana b'a bolo n'o ye Twitter cɛ in ye a b'o kɛ ministre ye o san 2 de b'a bolo keba fɛn fɛn ka da a bɛ se k'a kɛ bi yanni élection an mi mandat ka na parce que n'a ye san 2 kɛ u bɛ Sénat ni chambre de représentants u b'o élection falen k'a lajɛ n'o y'a sɔrɔ mɔgɔw b'a fɛ hali bi États-Unis kelen kɔnɔna keba ko min ye maa dɔw ye n'u ma lakodɔn olu kɔni ye bugunatigɛ sɛbɛn dɔ kɛ sa ka ɲɛsin ekɔlidenw ma cɛ ni muso minnu ye farafin ye u y'a yira sa k'a fɔ minnu bɛ lycéw la minnu bɛ camancɛ kalansow la ko bataki kɔni bɔra maa siganamaw yɔrɔ ka taa se olu ma États-Unis kaw fɛ yen min ye sɛbɛn ye k'a bɛ mun de fɔ jɔnya kuma ko o de b'a kɔnɔ k'a yira farafinw na k'olu ye jɔn ye u bɔra jɔnya o ye jɔn de ye États-Unis jamana minnu na sa ni bataki in taara di kalandenw ma sa o ye New York ye Alabama Californie Ohio ka taa se Pennsylvanie ma Tennessee ninnu bɛɛ lajɛlen u ka service de renseignement mɔgɔw keba n'o ye FBI ye k'o ye sɛgɛsɛgɛli dayɛlɛ yaasa ka se ka i bolo da nin ko in tiɲɛ a n'a nkalon kan o baaraw olu bɛ sen na États-Unis kaw olu fɛ yen farikolo ɲɛnajɛ kibaruya la Coupe d'Afrique ale 5e journée n'o y'a tile 5nan ye keba a baara daminɛna bi dɛ Togo ale tun bɛ Libéria kaw fɛ yen Libéria ye Togo gosi keba 1-0 bi donna penalty ta na ballontan yɛrɛ bantɔ koyi min ye Togo ye ale tɛ taa Maroc han anw yɛrɛ ka ndolatanaw minnu kan ka taa Mali yɛrɛ ale tɔgɔ la bi n'u u sera Mozambique ka ban keba ko min ye Musa Jɛnɛbo ye Lasini Sinayogo olu kɔni ani défenseur Musa Jara k'olu sen tɛna ye ko in na koyi sabula k'olu joginen don min ye Thomson Tifié sa
kana wuli ka jɔ kɛ yaasa ka se ka maaw bila ninnu nɔ na yanni jumadon cɛ Mali ale ni Mozambique ka balontan min kan ka kɛ national 16e na Maputo an ka se ka mɔgɔ sɔrɔ ka bila olu nɔ na championnat national ko bɛna na daminɛ ko ɲinan ŋɔni ko ni maa min kɛra ŋana ye sefa wari miliyɔn 30 ko o de bɛ d'i ma championnat in ŋɔni bɛ daminɛ kalo in tile 23 ni o ye novembre kalo tile 23 ye nka yanni ale cɛ sa super coupe Ben Umar Sy joli b'a ale ni Stade olu bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ bi wulada in na sa Bariya Dulatan min kɔni sigira sen kan n'an b'a fɔ ma ko tournoi fitininin o tako filanan n'a laban tile filanan n'a laban o bɛ yen bi n hakili la k'a fɔ Dulatan dumanw bɛ a kɛnɛ kan Real ale ni AS Bakarijan olu kɔni dasira Stade Malien ni joli b'a fɛ bi a bɛna na k'o cogo la wa sini an na o jaabi di maaw ma coupe INPS bac 7 la sa ko o bɛna na tan min ye maa minnu kan ka y'o kɛnɛ ka keba o mayo olu kɔni dira INPS yɛrɛ ɲɛmaaba n'o ye Usman Karim Kulubali ye ale yɛrɛ mayo di a yɛrɛ ka maaw bɛɛ lajɛlen tun bɛ yen min ye Bamakɔ ligi ɲɛmaaw ye sa n'o o ye Basala Aydara ye ale fana n'a ka cɛdenw bɛɛ lajɛlen tun bɛ kɛnɛ kan équipe minnu bɛ final la nin waati na sa olu équipe fana olu bɛɛ lajɛlen fana ka cidenw tun bɛ kɛnɛ kan keba mayo a dira bɛɛ lajɛlen ma coupe INPS ko dɔgɔkun kuncɛ don ni Ala sɔnna a ma a na kɛ pavillon de sport la an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn maa minnu kun sɔgɔlen don an na k'an an sugandi ka se k'u ka kunnafoniw sɔrɔ yuwarukaw fɛ an b'u fo dugutigi an tɛ ɲinɛ a kɔ n'o ye coordinateur ye Seydou Sangare Sori Kɛmɛso an b'a fɔ min ye bayiba ye k'a fɔ mairie du district kɔnɔna na an tɛ ɲinɛ Maraka Samake kɔ Seydou Kurbe Jara k'ale fana fɔ colonel Sidi Lamine Traoré Bamanan ale bɛ EZO kɔnɔna na k'an ka foli bɛ s'a ma n'a ka baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen Boyina Babi an b'a fana fo ka waleɲuman dɔn menakaw fɛ yen Ibrahima Tungara ale bɛ Faransi bin bâtiment nka nin waati in na a b'an fɛ yan a yɛrɛ bɛ Kayi précisément nin wagati in na keba a nana dɔrɔn ka bɔ avion kɔnɔ ka don avion wɛrɛ kɔnɔ ka taa Kayikaw fɛ yen min ye Tungara ye an b'a fɔ bin bâtiment ɲɛmaaba don a sigiyɔrɔ bɛnnen don Faransi ma Gawusu Traoré ale bɛ Faransi Sori Sako bɛ Canada min ye Isa Konate ale bɛ États-Unis Lucas Dakono Houston kaw fɛ yen Madame Jaba an b'a fɔ k'a Sidibe a n'a balimaw n'a sinjiw bɛɛ lajɛlen a n'a ka denbaya bɛɛ lajɛlen k'an bɛ salilakaw bɛɛ fo ale sababuya la colonel Assa Bajalo Madame le ministre k'an b'a fɔ min ye Siriman Bacile monsieur le maire k'an ka foli bɛ s'a ma Bayi Jakite Ablaye Ɲagate ka taa se Madina Jara ma Atlanta kaw fɛ yen a n'a balimakɛ Sidi Babi ale douane ye yan Ibrahima Sako an bɛ o fana fɔ wolofaw fɛ yen Papisi Jalo ale fana bɛ wolofaw fɛ yen min ye Amadu Gasama ye o bɛ domaine kɔnɔna na Jankuma n'o ye Bako ye ale n'a baara ɲɔgɔn n'a kanubagaw n'a ka baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen an b'u fɔ suguba kɔnɔna na douane na sa bureau des enquêtes maaw an b'u bɛɛ lajɛlen fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la Rafael Mungoro ale ye Sewuka ye an ka foli bɛ s'a ma Abdramani Jakite colonel k'an b'a fana fo u ka ɲɛmaaba n'o ye Amadu Sanogo ye bureau des enquêtes la Falajɛ yan k'an b'u fo n'an bɔra douane na an bɛ taa INPS kɔnɔna na keba Moribo Daɲɔ ressources humaines ɲɛmaaba ye ale ye a n'a ka